Bi ambe tenendona juin kalo kile mugan kononton ambalima o bisimila malak cuka don kibaru keneka bi kibara munu mambulo kada kulo kan o de juma temelen shufe nege kanya mugan saba koni wakati marfatiro koni ye bingal ke waleta kanyeshi mali finitigu kodma mopti koro marala kerengerene ala dinankuru o bingal ke walen koni sefe ayira la kafako mali finitigi fla ko ul koni bonela unina ko afine ko mugonan were ko ulu yere koni fene jukina kibara do wera kon fena ya yire ka fako ni bingal kala nun ko ninga ko chama fene bonela anila ni ko dafe nga ame wakati mna iko sisa seka lu kon be sena wala seka do ma kele mun kon ye ni bingal ka waleta ka nyashi mali finiti kuma kibara wera mana bu ko fe amuda ukluka kibara wera mambulo ka da ukluka ore sibiri do shufe ka duguje karidona juin kalo kletan sheki kuchala opposition mo ko ni u tege da moto zone fla konika kibara mun sera ma ul kon ya yire ka fako ni moto zone fla nunu ko nunu koni kunga bara benendo moto shueri ma ni ka kla ka tu waranga ni ka u mina ko ni kelengele ni fere kerengere ne ala sinsana ku jala polisi so konna kan armada likela ko ni chara ka sababu ke ko ulu koni ka moto ko ni bega suyi o sababu yala yem polisi ulu koni do fara u ga chesiri kan fuka ta tege da ni ma fla nunu ka ko nunu koni be mina wakati mina o koni kela ka soro moto fla ko ni shuele me ubulu ko moto kelen yara kon me ko u kunyo o warakal damne ni moto zone nunu koni mina len kon ko fe sega lu koni konna la u kona yere ka foko ni ulu koni ye u ka moto nun koni shwe ko u koni beta fere chedorima o chere koni fene minela wa u ka minan bila yaro yere koni fene la polisi nun koni tagara boye kata soro moto minan chaman koni nebe no ale ni clé suya chaman fene ngame wakati mina iko sta ni moto zone nun koni be kuchala kriblo mo koni ka buluka kibara were mana bola ambo da kuluka kibara mambolo kada kuluka ore bamako ale Carrefour des jeunes o nyama ba nango mako directeur o koni tunna gaw sira koni ka sibrido juin kalo klem kan wolonvla kibara munu serama ul konni ya yire ka fako Carrefour des jeunes directeur ni ale koni toy Umar Hamadada ale koni tunna gaw sira la ko kerengere ne ala douanza ale ni boni koni inchelala ko fo sisan ko akibara koni masoro o koni sababu yala asomo ye welewele koni bla jamana nyamugo koni ma wala sa joga na akoni mesekayi ame wakati mina iko sisan kibara jonjon koni maseka soro nin cey ale koni be mo munun bulu folo nga kibara were mana soro ni ko fe amuda okluka kuna fon kuncela kibara were bambulo kada okluka ore ka keni jwe kalo klem gwan sheki coronavirus to mo gwan kono to ul koni ne yira mali kono ni ayira la ka ko mo bisa banani ul koni kene la ka bo coronavirus banala ko wa fene ko mo kelen o era koni fene tan la ka sababu ke coronavirus banai coronavirus koni yelen fle makro munun konna ayira la ka ko mo kelen o koni yela keba kay marala Tombouctou dugu yere kon fene kono ayira mo mugana eno mu koni be mo sigida flana ayira mo kelen na eno sigida nanna ayira mo kelen fene na eno sigida duruna ayira mo flala eno sigida worona ayira manani la eno ame wakati mina iko sitan coronavirus yere mo mun koni mine mali kono ulu koni jatebeta mo bafla ani mo kemeni binan ni wolonvlala wa mo munu yera kon fene saraka sababu ke coronavirus ulu yera kon be mo bioro ni wolonvlala wa mo munu yera kon fene kene ala ka bo coronavirus banala ulu kon be mo bakile ani mo kemenani bisabani flala o sababu yala mali jamana nyamo albi ulu kon be wele dala ka nyasi bela jelen kon ma anga sanya wala kon ni matrafa aleni jamana nyamo ulu kon keleme ka tabulo mun kon ni wajiba mo ka bela jelen kon ka se ka ulu matrafa wala sani banay akon ko lo bisa ka doga ya jukamna ambal ma woni ne kuye aka bi don kubaru ye kada okluga an ce aka kuluma jala o kambe anyogana wore